Another me Jamana nafolo kukumaw ye akumaw chalembe jamana ka teke buraso munu tumbe dugu chamachela ni oye centre-ville ye la ka fo ni teke buraso nunu nana firi kenre barakelaw ma no ye diɲɛ magobatigi dɔw ye a feerew nana kɛ yuruku ani nganamu ani yiriyaw caman sɔrɔla a sira fɛ kunnafoni sɛbɛnw ka lakalila kunnafoni y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. Dudumakan dɔw tun forobayara bɔlɔlɔw sanfɛ ka yira k'a fɔ min ye janfa ani waleya jugu dɔw tun bɛ Imam Mahamudu Diko hakililaw la ka ɲɛsin Mali faamaw ma ani Faransi fanga ɲɛmaw dɔw ka bɛnbɛnbɛnw sababuya la. Kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ o kɔfɛ Imam Mahamudu Diko ale yɛrɛ ye seereya mun di nin ko in kan o na da tulo kan dokuwari kɛnɛ ka bin inshallah. An lamɛnbaaw aw bisimila. Kunnafoni di sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ sikafɔba min tun dɔgɔdalen bɛ jamana faamaw fɛ n'u b'a wele faransikan na assise nationale de la refondation ni o tun bɛna ɲɛda kura yɛrɛ di jamana yɛrɛ taabolo ma a yirala k'a fɔ nin kuma in yɛrɛ a bɛ waati jan bɔ a kumaw tun cayalen bɛ jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ka yira k'a fɔ a bɛna kɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye sigi min jamana kɔnɔden fantan ani naani bɛɛ lajɛlen min da don a kuma na a sigiw bɛna kɛ dugubaw kɔnɔ ani dugumisɛnninw bɛɛ lajɛlen na. Kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni kununko yɛrɛ ye kunnafoni dɔw nana ka bɔ ka bin u bɛ fɛn min wele faransikan na ko communiqué min ye jɛkulu minnu tun kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ka ɲɛsin nin sikafɔ in ma ka se ka a baaraw nun don o ɲɛmaya tun bɛ Zeni Mulayi bolo ale ye communiqué dɔw forobaya ka a yira k'a fɔ ni jɛkulu in ka da olu ye wulikajɔ minnu kɛ olu ye sigikafɔ minnu kɛ u ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ la politikimaw jamana kɔnɔden gansanw u nana faamu k'a fɔ gɛlɛyaw de dɔ bi n'i ko k'i bɛ nin sikafɔ kɛ sabu jamana kɔnɔden caman bɛ yen olu ka hakilina o tɛ nin sikafɔ in an bɛ waati min na i ko sisan a yɛrɛla k'a fɔ ka kɛɲɛ ni o ɲɔgɔn faamubaliyaw ye jamana faama ale kɔni nana fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka yira k'a fɔ sikafɔ in ka a ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri ka kɛɲɛ ni Musa Bilal Sidibe ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ kabiri sɛtanburu kalo tile 20 tɛmɛnen san 2021 kɔrɔfɔ dɔw tun bɔra ka bin ka yira k'a fɔ sikafɔ olu baaraw bɛna kɛ wa min ye k'a fɔ kalata ko kuma minnu tun bɛ sen na ni o ye san 2022 labɛnw ye olu perepelatigɛw tun bɛna di sikafɔ in yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ka lakalila a ye a yira k'a fɔ sikafɔ in yɛrɛ tun bɛna kɛ ka ɲɛsin jamana mara tacogo de ma yɛlɛmabaw de tun bɛna don jamana yɛrɛ taabolo la a dɔ la a tun bɛna ɲɛdan kura de di an faso Maliba yɛrɛ ma a tun yirala k'a fɔ ni sikafɔ in a baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun tun bɛna cɛ ka bɛn ni desanburu kalo tile 26 natɔ ye kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ko maaw sigilen bɛ waati min na ka ni sikafɔ in yɛrɛ makɔnɔ jɛkuluba min bɛ yen ni olu tun labɛnnen don ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun don olu ka sugandili nana kɛ jamana faama yɛrɛ fɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 tɛmɛnen ye ka se ka baaraw nun don u bolo u ka munumunu salo kɛ ka se ka maaw lamɛn u fɛla ye min ye ka se ka faamuyaw sɔrɔ a la nin waati laban ninnu na a yirala k'a fɔ maa dɔw sɔrɔla politikimaw la ani jamana kɔnɔden gansan dɔw la minnu ye a yira k'a fɔ ko olu fɛla kɔni tɛ nin sikafɔ in ye olu ye a yira k'a fɔ nafa foyi tɛna ye nin sikafɔ ninnu na sabu n'a ma ya k'a fɔ sikafɔ olu cayara kosɛbɛ jamana ye sikafɔ minnu kɛ n'i ye a yira k'a fɔ laɲini minnu sɔrɔla o kɔnɔ u bɛ fɛn wele faransikan na ko recommandation maa si ma ɲɔgɔn sɔsɔ a la k'a ye k'a fɔ ko o laɲini ninnu bɛɛ tun ye laɲini ɲumanw ye n'a ma ya k'a fɔ olu sigilen bɛ an bɛ waati min na i ko sisan olu bɛ se ka taa ka se ka baaraw kɛ ni a ye mais an bɛ waati min na i ko sisan k'a fɔ nin musaka de ka bɔ miliyari 2 ani kɔ bɔɲɔnko k'o don sigikafɔ la waati min jamana kɔnɔden caman kelen don k'i sigiyɔrɔw bila bi lakanabaliya o ye a sababu ye olu kɔni fɛ ɲɛci foyi tɛna ye a la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ nin kɔni bɛna kɛ gɛlɛyaba ye bi sabu nin sikafɔ kuma min ni communiqué nana bɔ k'a yira k'a fɔ nin ye a ko kɔni ɲɔngirilen ye wa waati kɛrɛnkɛrɛnnen ma fɔ fɛnɛ k'a yira k'a fɔ ko a bɛna kɛ ka bɛn ni o waati de ye fana nka siga kɔni kelen don a la ni a ma ya k'a fɔ nin ko in kɔni ɲɔngirilen don peut-être a dɔ la min ye février kalo tile 22 natɔ ye san 2022
a dɔ la min ye pereperelatigɛw ye sigafo yɛrɛ sɛbɛn furaw ani baaraw kan ka kɛ kɛcogo minnu na olu pereperelatigɛw bɛna sɔn ka bɔ ka bin kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ nin waati kelen min ye farafinna tilebinyanfɛntɔn ye olu ye gɛlɛya dɔw ta ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaaw ma maa 149 bɔɲɔgɔnko ni a ma fɔlɔ yɛrɛ o ye premier ministre ye dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokala Mayiga a n'a ka ministre kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo ka taa bɔ ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko o bɛɛ kɔfɛ jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu bɛ ka wasadenw ladege n'u b'a wele faransikan na conseil national de transition olu fana nana gosi ni nin bere ye k'a yira k'a fɔ min ye taamasiraw ye o kɛra haramu ye u ma min ye u ka denbaya fana ye ka bɔ k'u bɛ taga segin kɛ taamasira la farafinna tilebinyanfɛntɔn olu ka jamanaw kɔnɔ nin bɛɛ kɛra haramu ye u ma wa n'a sɔrɔla k'a fɔ u ka nafolow fana bɛ yen ni jamana kofɔlen ninnu na a bɛ kɛ haramu y'u ma u k'u bolo don a la k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ nafa ni a ye kunnafoni sɛbɛn lani pana ale ka lakalila a ko nin waati in na gɛlɛyaw kɔni bɛ yen bi wa haminakow caman fana bɛ yen sabu a yɛrɛla k'a fɔ farafinna tilebinyanfɛntɔn olu ka jɛkuluba min bɛ yen ni o ye CEDEAO ye ka bɛn ni desanburu kalo natɔ ye tile 12 sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛna kɛ tuguni k'a yira k'a fɔ Mali faamaw u bɛ taabolo min kan n'u ma yɛlɛma don a la min ye sanction wɛrɛ n'o ye gɛlɛya ye o bɛna ta tuguni ka ɲɛsin Mali faamaw ma nin ye gɛlɛyaba ye bi wa nin kuma ninnu bɔlen kɔ farafinna tilebinyanfɛntɔn olu ka ɲɛmaaw fɛ min ye l'Européen ka keleyantɔnba min bɛ yen n'u b'a wele faransikan na Union européenne olu fana ye nin kuma in sinsin ka a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la CEDEAO mana a ko bila yɔrɔ min na olu kɔni bɛ CEDEAO kɔ ka kɛɲɛ ni novembre kalo tile 16 tɛmɛlen ye u ye jɛrɛba dɔ kɛ Bruxelles kaw yɛrɛ fɛ yen Belgique o jɛrɛ in senfɛ min ye minisiri minnu bɛ yen ni olu sigilen bɛ ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ koɲa ɲɛnabɔw ma o minisiri 27 olu tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ u ye CEDEAO kɔni fo ka barikada u ye gɛlɛya min ta bi ni o ye ɲangili ye ka ɲɛsin Mali faamaw ma u y'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la olu bɛ nin gɛlɛya ninnu u b'a soutenir kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a yirala k'a fɔ min ye ni keleyantɔnba ye n'o ye l'Européen ka keleyantɔnba ye olu fana sigilen bɛ bi ka ɲɛ de dayɛlɛ ka ɲɛsin Mali ma yanni ka bɛn desanburu kalo tile 13 natɔ u fana bɛna gɛlɛya min ta ka ɲɛsin Mali faamaw ma kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. An lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn le prétoire a ye a yira k'a fɔ min ye fangatɛmɛ fanga ɲɛmaaw ye olu kɔni ka wulikajɔw fanga ka bɔn bi min ye yuruku nasiraw ye yuruyaw ani ŋanamu u bɛ ka bɛrɛ ta nin kɛba bɛɛ lajɛlen nɔfɛ maa o maa bɛ yen n'i sɔrɔla a kow la i ka se ka ɲangi fo ka taa se a dan na ka kɛɲɛ sa kunnafoni sɛbɛn ka lakali a ye a yira k'a fɔ jamana yɛrɛ ka cakɛbɔdasoba dɔw tun bɛ yen jamana yɛrɛ cɛmancɛ yɛrɛ kɔnɔna na n'u b'a wele faransikan na centre-ville kɔnɔ cakɛbɔdaso 27 bɔɲɔgɔnko u bɛ fɛn min wele faransikan na bâtiment public a nana yira k'a fɔ olu nana feere diɲɛ magobatigi dɔw ma nin kɔni maa bɛ se k'a fɔ siga kɔni kelen don a la k'a fɔ yuruku ani ŋanamu ni yuruyaw olu caman sɔrɔla a kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn prétoire a ye a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ an ka kalanso min tun bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ institut national des arts n'o ye INA ye o yɛrɛ bɛ a kɔnɔ a yirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ni sanni feere ninnu na a caman feerela ka sɔngɔ min ni maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ min tɛ ko jɛlen yɛrɛ ye fiyewu kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko jamana faamaw minnu bɛ yen bi olu kɔni tun ye layidu di jamana kɔnɔdenw ma k'a fɔ waleya o waleya bɛ yen ni a sɔrɔla k'a fɔ k'a bɛ dankari jamana yɛrɛ sɔrɔ nasiraw la i kɛra maa sugu o sugu ye i na taa lamɛn jamana kiiri tigilamɔgɔw kɔni fɛ cogo jumɛn na ko in kɛra kɛcogo min na i ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ an ka cakɛbɔdaso dɔw tun bɛ yen a yirala k'a fɔ olu kɔni nana feere cogoya la cogoya min ni a jɛlen tɛ cogoya si la u nana feere diɲɛ magobatigi dɔw de ma olu kɔni nana a feere kɛ tuma dɔ la jamana yɛrɛ kan ka fɛn minnu sɔrɔ a n'a ka wari yɛrɛ kan ka taa nafolo minnu na olu si ma se o seyɔrɔw la kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ye a yira k'a fɔ an ka diɲɛ magobatigi dɔw olu tɔgɔ bɛ a ko ninnu na k'a yira k'a fɔ ni musaka minnu bɛ yen ni a nana don jamana sɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na a wari ninnu taara tacogow la tuma dɔ la jamana kan ka minnu sɔrɔ a la olu ma se ka don kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ tɔgɔw yɛrɛ bɔra ka bin min ye maa min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Mamadu Jajeba ale ye diɲɛ sɔrɔ bosonba ye a yirala k'a fɔ an ka cakɛbɔdaso dɔw bɛ yen
ni o ye ministre so kɔrɔ dɔw ye u bɛ fɛn min wele k'a fɔ ex ministère du développement social u nana feere Mamadu Jaje Ba ma miliyari 1 ani miliyɔn 450 bɔɲɔgɔnko kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko min ye Mamadu Gambi ye Mamadu Gambi ale ye jagokɛla ye diɲɛ magobatigiba don an ka cakɛbɔdaso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ agence d'aménagement de la gestion des zones industrielles a yɛrɛ la k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen in n'o ye AZSI o nana feere nin ma kofɔlen in ma miliyɔn 200 bɔɲɔgɔnko o kɔfɛ min ye Amadu Jige ye a yɛrɛ la k'a fɔ ale ye jagokɛla ye diɲɛ sogo bosonbaba don min ye an ka cakɛbɔdaso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ direction nationale de la géologie et des mines o nana feere ale ma min ye miliyɔn 100 ani miliyɔn 14 bɔɲɔgɔnko ye o kɔfɛ maa min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Umaru Ɲangadu ni di Petit Baro ale ye diɲɛ magobatigi ye a yirala k'a fɔ an ka cakɛbɔdaso dɔw bɛ yen o nana feere ale yɛrɛ ma cakɛbɔdaso 4 bɔɲɔgɔnko o feerela Umaru Ɲangadu ma ka a yira k'a fɔ nin ko ninnu kɛra cogoya minnu na tuma dɔ la maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka a yirala k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ direction du ministère de la santé o nana feere Umaru Ɲangadu ma miliyɔn 450 ani kɔ bɔɲɔgɔnko o kɔfɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ direction des affaires sociales o fana feerele a ma fo miliyɔn 400 ani kɔ bɔɲɔgɔnko yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ l'ex direction nationale des industries a yirala k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen a nana feere Umaru Ɲangadu ma miliyɔn 720 ani 20 ani kɔ bɔɲɔgɔnko o kɔfɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ l'ex bâtiment de la formation des magistrats a yirala k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen o nana feere Umaru Ɲangadu ma miliyɔn 90 ani miliyɔn 6 ni bɔɲɔgɔnko o kɔfɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ direction des associations historiens de Bamako a yirala k'a fɔ nin yɔrɔ nana feere Umaru Ɲangadu ma miliyɔn 400 ani miliyɔn 6 ani kɔ bɔɲɔgɔnko nin bɛɛ kɔfɛ sa jateminɛw kɛra k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu tuma dɔ la n'i y'a ye a sɔngɔw wari minnu bɛ fɔ a la ani a yɛrɛ jɔyɔrɔ ye fɛn min ye olu tɛ fankelen fɛ o bɛɛ kɔfɛ min ye Dawuda Ndaw ye ale ye pétrole baarakɛba ye a yirala k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ bâtiment abritant la grande chancellerie de Bamako a yirala k'a fɔ nin nana feere Dawuda Ndaw ma miliyɔn 220 ani 7 ani bɔɲɔgɔnko o kɔfɛ maa min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ La Mohamed Al Gayili a yirala k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen o nana feere ale fɛnɛ ma n'u bɛ a wele faransikan na la direction des emplois du travail et de la sécurité sociale de Bamako nin yɔrɔ nana feere nin ma kofɔlen in ma miliyari 1 ani miliyɔn 200 ani 30 ani 7 bɔɲɔgɔnko o kɔfɛ min ye Maju Senpara ye ale ye jagokɛla ye a yirala k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ direction nationale des impôts de Bamako a yirala k'a fɔ nin yɔrɔ nana feere Maju Senpara ma miliyari 1 ani kɔ bɔɲɔgɔnko o kɔfɛ min ye Abdoulaye Sako ye ale ye jagokɛla ye a yirala k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele bâtiment de la direction régionale de douane a yirala k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen a nana feere Abubakar Sako ma miliyari 2 ani kɔ bɔɲɔgɔnko o kɔfɛ maa min bɛ wele k'a fɔ Bugu Miangadu ale ye jagokɛla ye a yirala k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen ni o tun bɛnnen don ka ɲɛsin an ka sɛbɛnfurako minnu bɛ dugukolo kow kan ni o ye bâtiment de la division des cadastres et de la propriété foncière a yirala k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen a nana feere Bubu Ɲangadu ma miliyɔn 500 ani kɔ bɔɲɔgɔnko o kɔfɛ maa min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Abdramane So ale yɛrɛ fana ye maa min ni diɲɛ magobatigi don bâtiment 2 ɲɔgɔn o nana feere ale ma bâtiment in ni a jateminɛ min ye avocat olu tɔgɔla so min tun bɛ yen o bɛ a la ninnu nana feere a ma miliyɔn 300 ani miliyɔn 50 ani kɔ bɔɲɔgɔnko o kɔfɛ maa min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Modibo Yaranangore PDG Yara Service a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ ye diɲɛ magobatigiba ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ centre national artisanal nin ye yɔrɔ min ale ni institut statistique ninnu nana feere nin ma kofɔlen in ma miliyari 1 ani miliyɔn 400 ani 40 ani 5 bɔɲɔgɔnko hali bi kunnafoni sɛbɛn ka lakali la maa min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Birama Bacili ye ale ye pétrole baarakɛla ye a yirala k'a fɔ an ka cakɛbɔdaso min bɛ yen n'u b'a wele faransikan na l'ex direction régionale du génie rural nin nana feere nin ma kofɔlen in ma
million kemenani ani million bi kononto ani ko bonyongo kuna fondi sebe kala harbi aye ayira kafo mami be nuwa wele kafo Modibo Jara alere école promoteur ayira la kafo mi anga yoro min be nuwa wele kafo la direction générale des douanes ayira kafo onana fere alere ma million keme woro ani million bi woro ani ko bonyongo kuna fondi sebe kala akoni mbela jelen kofe ma ko ni sigilembe bi ka kiriti la mago ko ni makono segesegelu olu be sena mamunu ni bara nunu wala mamunu ni bara nunu nundo mamunu kera asambai segesegelu ka seka ke naso la faso ka hake de kanga sigi uma o bara ka seka nundo kuna fani ay asolo sebe men kono o kama ko prétoire awgana tiya fo jamana tigiye naumana ambalmo ni kuna funi ankelen ko kasro an yɛrɛ dɔnbaga dɔw bɛ nin ma kɔfɔlɔ ninnu na an y'u wele k'u ɲininka n'a sɔrɔla k'a fɔ u bɛ se ka pereperelatigɛ dɔw di an ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Umaru Ɲangadu ye an ye bataki ci a ma fo bi an ma se ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ nka a ka d'an ye nin ko ninnu sabu maa minnu tɔgɔ fɔra an b'a dɔn k'a fɔ jamana maabaw don ka se ka pereperelatigɛw sɔrɔ k'u yɛrɛ sɔrɔ k'u kumakanw lamɛn sanni feerew u bɛ se ka mun fɔ nin ko ninnu na ni Ala ye don wɛrɛw yira n na an n'u da aw tulo kan insha Allah. aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nale jama bɛ sewara ko aw nana ko k'aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ɲɛna mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana ko a ye na an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ dugudugumankan dɔw kɔni tun furubara bɔlɔlɔw sanfɛ ka yira k'a fɔ Imam Mahamud Diko janfa dɔw labɛnnen don a bolo bi ani Faransi fanga ɲɛma dɔw ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaw ma an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako ka kɛɲɛ ni Maimuna Dumbuya ye ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ ni kɔrɔfɔ ninnu kɔni nana bɔ ka bin ka yira k'a fɔ Imam Mahamud Diko siga kɔni kelen don a la bi k'a fɔ ani Faransi fanga ɲɛmaw u bɛ duguduguma ko dɔw la ka kɛ ni Imam Mahamud Diko ye a ye kɔrɔfɔ dɔw bɔ ka bin wala a kanubaw ye kɔrɔfɔ dɔw bɔ ka bin ka yira k'a fɔ min ye novembre kalo tile 28 nata ye u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka wele bila ale yɛrɛ kanubaw ani a baarakɛɲɔgɔnw u mana sɔrɔ Mali fan o fan fɛ u ka se ka na ka se ka duwawu don ka kuranɛw kalan Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi ka se ka duwawu caman kɛ Mali ye an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogoya min na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila o kɔfɛ a yirala k'a fɔ min ye Imam Mahamud Diko a tun kan ka bɔ ka se ka kunnafoni dɔw forobaya ale yɛrɛ hakilina ye min ye jamana yɛrɛ taabolo la kunnafoni sɛbɛn ka lakalila o de kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ Imam Mahamud Diko ani Faransikaw ka lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ k'u ye kaliwa dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ min yɛrɛ kalama sigi tun laɲini ye mun ye o de ye k'a fɔ jamana yɛrɛ ka basigibaliya n'o ye ka jamana yɛrɛ lombolanba an bɛ waati min na i ko sisan o de tun ye sigi yɛrɛ laɲini ye kunnafoni sɛbɛn ale ka lakalila Imam Mahamud Diko nin kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni a kɛra mankutu tiɲɛ ni tɔgɔ tiɲɛ ye a ma o de hukumu kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn a ye a yira k'a fɔ jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na nin kɔrɔfɔw kɔni nana foroba ye yen nɔ kabini tumana min na Imam Mahamud Diko ye a ka nin kɔrɔfɔ in kɔni fɔ wa k'a yira k'a fɔ min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye o bɛna bɛn duwawu ta don dɔ ma k'a yira jamana faamaw la u ka se ka yɛlɛmaw don u ka taabolow la ani ka se ka duwawu fana kɛ Mali yɛrɛ ye Mali bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ bi maafa minnu bɛ jamana kɔnɔna na ɲɔgɔn bingali minnu bɛ jamana kɔnɔna na Ala ka sɔn ka se ka an ka duwawu jaabi ka olu baara ninnu cɛ ka bɔ yen nɔ cogoya min na aw bɛ wala aw bɛ se ka faamuyaw sɔrɔ nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na Imam Mahamud Diko a taara ɲininka nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ yala nin kuma minnu bɛ sen na ale b'a kalama wa yala ani Faransi lasigiden u ye kaliwa dɔw kɛ wa n'o ye ɲɔgɔn ye min sɔrɔla ale yɛrɛ da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Bismillahir Rahmanir Rahim alhamdulillahi waliyus salihin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh angara mo ambe Allah subhanahu wa ta'ala fuka ala barakada ka ala walin mano kanini ala fa ka hinana ka kishi ko ta ala kar Muhammad ka sallallahu alaihi wa sallam an kira sudun ya sanma una da no
ala ma ya faran bele dilema ala ma be na sawa karamɔgɔkɛ wallahi ni ko na kɔrɔtɛ ne tɛ nda don ni kuma yɛrɛ la parce que kuma bɛ kuma la hali k'i makun o ka fisi ka kuma ye n'a fɔra ne ko ne ni faransi de bɛ taa sigi ka bɛnbɛn kɛ mali kunkan nin ye kabako kuma ye dɛ nin ye kabako kuma ye dɛ et puis kuma in fɔbaga ye jɔnni ye u bɛ ko in dilan maa min b'a fɔ n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko faransɛ de don n'a y'a sɔrɔ ne ni faransi de bɛ janfa la faransɛ de b'o lakali wa faransɛ dɔ de bɛ n'o fɔ wa o ka sabali u ka tila ka sabali u ka tila ka sabali adamaden bisiki jugu anw ka diinɛ ma sɔn a ma inna ba'da dhanni ism bisiki dɔw bɛ yen olu bɛ wolo fɛn min na o ye junubu de ye dɛ parce que i bagara a tigi ma i binn'a kan ne ye cɛkɔrɔba de ye mali indépendance y'a sɔrɔ n ye mɔgɔ ye Modibo a bɛ minɛ waati min o y'a sɔrɔ ne ye kuranɛ durusi ko o ko kɛra jamana in kɔnɔ fɛn tɛ indépendance tɛmɛnen ko min lakali ye a kɛra ɲɛna de ne ye cɛkɔrɔba ye maaw nana don ne de ka yan nka bɔ u nana don ka de k'an ka bɔ jamana bɛ bolo min na a bɛ n'a bɛ da kun min na ko ɲuman tɛ ne sɔnna ka tugu kɔ an bɔra ka ɲɛsin maaw ma maa minnu kununko ne n'u fɛn bɛɛ lajɛlen tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya la nka mali kama ne jɔra u ye fɛn bɛɛ da jira an na n ma sɔn o ma n ko waajibi don jamana bɛ lahalaya min na o tɛ ɲuman ye f'a ka sigi ka na ladiriya ni tilemantanya ma n'o tɛ a bɛ lahalaya min na a man ɲi ni fɛn bɛɛ dira ne ma o ye ne kelen ta ye ne kelen ta in tɛ se ka kɛ jamana ye jamana bɛɛ lajɛlen ta o de ko don ne bɛ ban o ma k'o tigilamɔgɔw kɛlɛ ka o jamana k'o fanga bin bi ne ni maa wɛrɛw bɛ taa complot kɛ o jamana kelen in contrôle la ne yɛrɛ faso ne yɛrɛ ka jamana wa o tɛ fɔ waati wɛrɛ la fo waati min jamana yɛrɛ bɛ ka taa taabolo min kan o hinɛ ye minɛ n ko n bɛna duwawu de kɛ ka saraka bɔ kɛ k'a ɲini ala fɛ a ka jamana in kuma bɔ ladilikan min mana kɛ n bolo n b'o fɔ jamanadenw ye an ka tuubi ka taa ala ma an ka segin ka taa ala ma a ka kɛ foroba kuma ye ko n bɛ o fɔ o kuma min bɛ n kɔnɔ mɔgɔ m'o mɛn n ma kuma fɔlɔ n ye ŋaniya de fɔ o bɛ taa yɛlɛmɛ n bolo k'o kɛ jamana wuli kuma ye k'o kɛ jamana juguya kuma ye k'a fɔ ko Diko b'a fɛ ka nin de kɛ a b'a fɛ ka nin de kɛ ayi a ko k'a bɛ min kɛ o tɛ koyi ayi kuranɛ kalan tɛ koyi wajuli tɛ koyi duwawu tɛ koyi sarakabɔ tɛ koyi a b'a fɛ ka jamana de firi mɔgɔw fana ka sabali sa mɔgɔw ka sabali sa mɔgɔw ka tila ka sabali sa maa fɔlɔ min y'a fɔ jamanadenw ye yan misiriba in kɔnɔ 2015 yan k'a fɔ ko faransi bɛ fɛn min na u b'a fɛ k'an segin recolonisation n y'o de fɔ n da la u b'a fɛ k'anw recoloniser k'an segin jɔnya la ne y'o fɔ don min maa minnu bɛ nin kuma ninnu na olu tun bɛ min olu tun bɛ min don min ne bɛ wuli ka taa faransi ambassadeur muso k'a sɔrɔ a ka ambassade la faransi ambassade k'a fɔ a ɲɛna ko e de taara primature la ka taa kiiri bɔ kɛ ko mun na u bɛ ne da don jamana kuma la n ko e bɛ taa i da don fɛn min na i da don kun don wa anw ka jamana ye e ta ye wa e ka mun b'o la i b'o kɛ mun na n taara sɔrɔ ambassade de la a ko n bɛna bɔgɔ wa n ko ayi n tɛ bɔgɔ n nana kuma ɲɛfɔ de la ne b'o fɔ don min maa minnu bɛ nin kuma in na olu bɛ min olu y'o fɔ o don wa u ka faransi kɔniya min ni u bɛ k'a jira bi kunun ko u y'o fɔ wa ne y'o kuma min fɔ o don maa wulila min y'o kuma in sinsin wala ka dɔ fara o kuma in kan wa a don min tun bɛ jamana kun na a ye ne wele a ko faransikaw ye kankari da k'i ye kuma ɲɛsin olu de ma i y'u kɔrɔmatigɛ i ye nin f'u ye i ye nin f'u ye n ko n kɔrɔ ni u bɛ se ka diɲɛ in biri n da la u k'a kɛ min bɛ n kun nin kan cɛ n b'a fɔ n'a ka d'u ye n kana kuma tuguni donc bi ni ne ko jamana bɛ lahalaya min na ne ye weleli kɛ kabini o don n bɛ kɔtɔba la n ko jamanadenw ka tuubi an ka segin ka taa ala ma an kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ n'an ɲinɛna an yɛrɛ kɔ tigi b'an na o ye ala ye a b'an hakili jigin an yɛrɛ la an ka segin ka taa ala ma an ka ɲuman kɛ an ka sarakatiw bɔ an ka duwawu caman kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ an ka jamana kama n'an yɛrɛ damaw dɛsɛra ka bɛn ko la anw tɛ se ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n'an ko hali an bɛ ɲɔgɔn bilasira o yɛrɛ fana bɛ yɛlɛmɛ k'o kɛ ko wɛrɛ ye maa tɛ se ka kuma jamana kɔnɔ o ye mun hakiliya sugu ye min bɛna kɛ jamana in kɔnɔ tugun ko kura n'an yɛrɛ dama tɛ se k'o kɛ ne cɛkɔrɔba min bilala aw ɲɛ yan ka bɔ n ka alimamiya man bali o la n ka si kɔrɔbayara o man bali o la aw tugura n kɔ o don aw sɔnna ka ne bila aw ɲɛ o don aw ko ne ye autorité ye o don bi ni ne ko n ko n bɛ aw ladi o ye kabako ko ye wa o bɛ se ka kɛ ko ye o de bɛ n kɛ jamana jugu ye wa o de b'a to ko ayiwa ne ni mɔgɔ wɛrɛ de bɛ kɔnpolo la wa ni hakili sugu ninnu u k'o bɔ jamana kɔnɔ sa fɛɛrɛ de ka kan ka kɛ ka jamanadenw k'u dusukun fara ɲɔgɔn kan ka jamanadenw fɔ k'u cɛ bɛn parce que diɲɛ bɛɛ ɲɛsinnen bɛ an ma bi
embargo ni fɛn wɛrɛw farale o yanganimɛ an kunna an yɛrɛ dama k'a fɔ k'an bɛna ɲɔgɔn bisigi ka ɲɔgɔn bɛsɛgɛ ne hakilila k'a fɔ ko nin t'a waati ye o ni ne ko n bɛna mɔgɔw wele ko n bɛna kumakan fɔ aw b'a dɔn n bɛna min fɔ wa munna aw b'o bisigi k'o kɛ k'o bɛna kɛ kuma jugu de ye ka ɲɛsin aw ma a ye mun kɛ na o ka sabali sa nin kuma ninnu nin de b'a jira ne la ja fɛn o fɛn bɛ ka fɔ nin réseau ninnu na caman bɛ yen ja bɛɛ ye kalo parce que ne b'a dɔn nin ko nin ye kalo ye faransi ambassadeur ne t'a dɔn hali waati min bɛ ne na cɛ n tɛ hali a san hakɛ dɔn ne yɛrɛ n'a ka ɲɔgɔn ye hali salamu aleykum hali cérémonie yɔrɔ la an ma ɲɔgɔn ye kuma tɛ ne ka taa ka yɔrɔ la ou bien a ka na ne yɔrɔ la tiɲɛ t'a la billahi alladhi la ilaha illa hu ne bɛ n ten turu masa min ye tiɲɛ t'a la jugu kan don pour que ka jamanadenw hali bi k'anw dusukun k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ ka mɔgɔw manipuler ka hakiliw manipuler pour que u ka se k'u sago sɔrɔ an na an ka denmisɛnninw ka sabali sa u ka maakɔrɔba kuma lamɛn sa jamana in ka hɛrɛ b'o de la juguw kɛlen bɛ ka jamana lamini fan bɛɛ fɛ marifatigiw bɛ ka jamana ɲuwari an yɛrɛ dama min bɛ yan n'an tɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ se ka aw ladi hali a y'a janto ni min ko k'a bɛ fɛn fɔ dɔrɔn a bɛna min fɔ o t'anw fɛla ye koyi a b'a fɛ ka jamana de janfa ani ninnu de bɛ complot la k'o kɛ dɔnkilidaw ye maa ka bɛɛ lajɛlen daminɛ mɔgɔ si tɛ se ka kuma jamana kɔnɔ o fana ye hɛrɛ ye wa jamana bɛ se ka kɛ ko aw denmisɛnninw de bɛ jamana kunna ko maakɔrɔba tɛ jamana kɔnɔ min bɛ se ka aw ladi o bɛ ɲɛ wa o bɛ se ka ɲɛ cogo di aw yɛrɛ bɛ sɔn o ma cogo di o y'anw ka jamana tabiya ye wa o y'a taalan ye wa o y'a kɛcogo ye wa a y'a ɲini k'a bɛ kari de ye o ma sɔn ka a reçoit o de la a b'a fɛ ka kuma ne yɛrɛ k'a fɔ ko n bɛ kari ɲini k'a ye a ka ban ne n'a ka an kana ɲɔgɔn ye o ye hɛrɛ ye a ma wa ne y'a fa de n'a y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ n y'a fa de n y'a karamɔgɔ ye n ye jamana alimami ye n ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ne kelen yɛrɛ k'a fɔ ko n b'a ɲini a ka ban o ye hɛrɛ ye a ma wa o y'anw ka jamana laada ye wa o y'an tacogo ye wa o ye ko ye mɔgɔ b'o kɛ dalilu ye wa non mɔgɔw ka sabali karamɔgɔ mɔgɔw ka sabali ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye ni ala sɔnna dimanche don kuranakalan in bɛ sen na an b'a la hali sisan a bɛ taa kun cɛ fo dimanche ni ala jɛna n'a ye ala mana n se ko kɛ min ye n b'o kɛ ŋaniya ye k'a ɲɛsin miskinaw ni dɛsɛbaatɔw la k'an nama kasi ka taa ala la k'an bolo fila yanga ala ye k'an dusukun kɛ ka ala wele jango jamana in tɔɔrɔ min b'a la degun min b'a la bɛnbaliya min b'a la ɲɔgɔnfanbaliya min b'a la o ko in bɛ se ka ban cogo min o ma zalika alallahi bi'aziz ko tɛ k'a fɔ ko a bɛ ala kɛɲɛ o nka n'an y'an kɔnɔ jɛya ala ye ka ɲɛsin ala ma ni tiɲɛ ye ala b'an dɛmɛ ne y'a fɔ n ka futubaw la ma diɲɛ wuli kuma fɔ ko ye n ye kurannakan de fɔ n ko ni maaw jɛra ka ala sɔsɔ u ka jɛ ka tuubi o de y'a fɔra ye hali bi an k'an hakili to min y'a to jamana in bɛ ka yɔgɔyɔgɔ a dɛsɛra ka sira sɔrɔ tɔɔrɔw b'a la bɔnsan tɛ o an ka n'o turu ɲini k'a da mɔgɔ wɛrɛ kun an k'a dan an yɛrɛw ka kɛcogow n'an ka junubuw n'an ka kɛwalew a caman y'o ye kuranna y'o de fɔ a ɲɛna wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir ne ye alimami de ye ne tɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ maaw ye ni alimami kan tɛ o maaw b'a fɛ ne ka kan jumɛn f'u ɲɛna wa o kuma minnu fɔra ni maaw bɛ k'a bisikiya a bɛna nin de fɔ a bɛna kɛ tan peut-être a bɛ ninnu contre la a bɛ ninnu minna n tɛ maa contre la n tɛna maa wele diɲɛ ka wuli n tɛna maa wele u ka bɔ n kɔrɔ fili maa ma ayi n ko n bɛ dugawu de kɛ ni n tilala dugawu la ladilikan min mana kɛ ne bolo parce que n ye cɛkɔrɔba ye aw yɛrɛ sɔnna ko n ye cɛkɔrɔba ye aw de ye ne wele ko n ye autorité morale n'o ye tiɲɛ ye ko n ye cɛkɔrɔba ye bɛ jamana kɔnɔ aw yɛrɛ sɔnna min ma ka tɔgɔ in d'a la ne man kan ka aw bilasira ka aw labi wa o tɛ se ka kɛ n'o tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ o tuma an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ ala k'an bɛn sababa ma a ka dimanche jira an na hɛrɛ la ni ala sɔnna a bɛ kɛ ba ko jikɔrɔ ni ase la ni maa min b'a fɛ k'a dɔn mun don ni sara ye a k'i ɲɛna ala nka a y'a minɛ a b'a kɔnɔ a b'a da kɔnɔ o bɛ se ka faamu nka a b'a kɔnɔ ma kuma fɔlɔ ma fɛn fɔ fɔlɔ ka diɲɛ bɛɛ wuli k'a jɔ a sen nka a bɛna fɔ tan a bɛna kɛ tan bisimilayi non o fana bamanan ninnu ka sabali sa chéri an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ faranskaw ka minisiri min bɛ ni a sigilen bɛ ka ɲɛsin faransi ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲa ɲɛnabɔw ma ni o ye Jean-Yves Le Drian ye a yɛrɛla k'a fɔ ale yɛrɛ ye bɔli dɔw kɛ kunnafoni sira dɔw senfɛ kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ka lakali la a ye a yira k'a fɔ Jean-Yves Le Drian ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn tɛmɛnen novembre kalo tile 21 san 2021 a yɛrɛla k'a fɔ min ye faranskaw olu ka jafileso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ
RTL olu ka kɛnɛ dɔ bɛ sigi n'u b'a wele k'a fɔ min ye barosigi dɔ ye u bɛ fɛn wele faransikan na grand jury o senfɛ sa a yirala k'a fɔ wele bilala Jean-Yves Le Drian ma a ka se ka na ɲɛfɔli kɛ Faransi ani farafina cɛ yɛrɛ bɛ cogoya min na an bɛ waati min na i ko sisan ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi ni Mali yɛrɛ cɛla bɛnɲɔgɔnyaw bɛ cogo jumɛnw na fo ka na se min ye k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen bi ni a yirala k'a fɔ ko olu bɛ wulikajɔ la ka na ɲɛsin Mali yɛrɛ ma n'o ye groupe mercenaire russe Wagner a yirala k'a fɔ Jean-Yves Le Drian ale kɔni ye pereperelatigɛw kɔni bɔ ani kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a yira k'a fɔ min ye gɛlɛyaw ye bi min ye ɲangiliw ye bi olu kɔni labɛnnen bi l'Européen ka kɛlɛyatɔba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Union européenne ka ɲɛsin maa minnu bɛ Mali fanga ɲɛmaa yɛrɛ la bi u ye layidu minnu ta diɲɛmaaw ye u ye layidu minnu ta malidenw ye u ye layidu minnu ta farafina tilebinyanfɛtɔn kuluba min bɛ yen ni o ye CEDEAO ye ka a yira k'a fɔ min ye février kalo nata ye kalataw olu baaraw bɛna kɛ ka se ka kala yɛrɛ k'a di wala ka sugandili kɛ mɔgɔ minnu ni o kɛra jamana kɔnɔdenw ka sugandili fɛn ye ka se ka fanga ta ka di olu kɔni ma wa a ko a bɛ pereperelatigɛ min di siga kɔni t'a la Union européenne n'o ye l'Européen ka kɛlɛyatɔba ye olu ni Mali fanga ɲɛmaw kɔni cɛla bi siga kɔni t'a la gɛlɛyabaw de bɛ yen hali n'a sɔrɔla k'a fɔ min ye k'a fɔ Union européenne olu ka ciden min nana an fɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye Barque ouvrier ale bɔlen kɔ kunnafoni sɛbɛnw tun ye a yira k'a fɔ min ani Abdoulaye Diop u ka kumaɲɔgɔnyaw o ma taa ji siraw fɛ kosɛbɛ a yirala k'a fɔ Barque ouvrier ale kɔni y'a ka dusumakasaw yira k'a fɔ Abdoulaye Diop ale ye kɔrɔfɔ minnu fɔ olu tɛ kumaw ye kuma minnu ni sen bɛ a kɔrɔla la nka o kɔfɛ min ye Barque ouvrier yɛrɛ ale yɛrɛ bɔra a ka bɔlɔlɔ sira yɛrɛ fɛ k'a yira k'a fɔ ni kɔrɔfɔ minnu fɔra k'a fɔ ale ye kumaɲɔgɔnya min kɛ ni Mali yɛrɛ ka minisiri Abdoulaye Diop ye ko o ma taa ale dimi sira fɛ kuma ninnu ko kuma jɔlenw tɛ o kumaw tɛ tiɲɛ ye ale kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn kɔrɔfɔ minnu tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ la a kɛra kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ min ni hakilimaw b'a faamu k'a fɔ kɔrɔfɔ nafamaw de don ka kɛɲɛ ni Mohamed Haidara ye ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ min ye Jean-Yves Le Drian ye a ka kuma ninnu ɲininkaliw nana kɛ a la yala Faransi ani farafina cɛla olu yɛrɛ bɛ cogo di a ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la min ye maa mankutu tiɲɛnaw ye min ye tɔgɔ tiɲɛnaw ye olu de bɛ ka bi ka Faransi tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ bɔlɔlɔw sanfɛlaw fɛ ka yira k'a fɔ Faransi bɛ waleya jugu de la diɲɛ yɛrɛ ɲɛfɛ o ye fɛn min o tɛna se ka olu yɛrɛ bali u dabolow la cogoya si la hali n'i ye jateminɛ kɛ Faransi jamana ɲɛmaa ka kɛɲɛ ni ale yɛrɛ ka bɔli dɔw ye a ye laɲini dɔw kɛ ka farafinadenw wele ka taa olu bisimila ka kumaɲɔgɔnyaw don u ni ɲɔgɔn cɛ la gɛlɛya min bɛ farafina ani Faransi yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la u ka se ka taa hakili jagabɔ kɛ fura jumɛnw bɛ se ka sɔrɔ a la nka nin n'a ta bɛɛ ale kɔni bɛ min kɔni fɔ wa Faransi ani farafina kɔni cɛ wa olu b'a dɔn k'a fɔ u taalan de ye ɲɔgɔn ye wa siga foyi t'a la u tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to cogoya si la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ min ye Faransi ka wulikajɔw ye na a bɛ bi cɛncɛnfuga jamanaw kan Jean-Yves Le Drian y'a yira k'a fɔ jamana 5 ɲɔgɔn de tun sɔrɔ la minnu ye laɲini kɛ Faransi yɛrɛ fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u kana olu dɛmɛ min ye papalikɛlaw olu bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi ka ɲɛsin u ka jamanaw ma o kɔfɛ min ye l'Européen ka kɛlɛyatɔba olu ka dɛmɛ bɛ Faransi yɛrɛ nɔfɛ nin baara ninnu na o kɔfɛ min ye États-Unis ye n'o ye l'Américain ye olu fana ka dɛmɛ bɛ Faransi nɔfɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na nka ale kɔni bɛ min fɔ ka da nin bɛɛ kan olu kɔni kɛlen don k'u sigi bi farafina tilebinyanfɛtɔn olu kɛlen don ka layidu minnu ta wala u kɛlen don ka gɛlɛya min ta ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaaw ma siga t'a la olu fana bɛ o ko kelen in de kɔ wa ale bɛ min fɔ Jean-Yves Le Drian fanga bɛ minnu bolo bi ni olu ka fanga nana sɔrɔ coup d'état sira yɛrɛ fɛ kalo 9 kɔnɔna na ale yɛrɛ ka fɔcogo la nin ye dɔgɔyama de ye ka ɲɛsin an ka fanga ɲɛmaaw ma kolonɛli jɛkulu minnu ye fanga firi ni kalo 9 kɔnɔ siɲɛ 2 a kɔni ye dɔgɔyama de ta ka ɲɛsin an ka fanga ɲɛmaaw ma nin waati in na a ye a yira k'a fɔ n'u u bɛ fɛn o fɛn kɛ u k'o bɛɛ sigi sen kan u ye layidu min ta ka ɲɛsin diɲɛmaaw ma ka ɲɛsin farafina tilebinyanfɛtɔn olu ka kuluw ma ani jamana kɔnɔdenw k'a fɔ min ye karata baaraw ye olu bɛɛ lajɛlen n'u bɛna don ka bɛn ni février kalo tile 27 san 2022 o baaraw ka se ka sabati ni o baaraw ma sabati siga t'a la l'Européen ka kɛlɛyatɔba u bɛna gɛlɛyabaw de ta ka ɲɛsin Mali jamana ma wa a bɛ min fɔ ka da nin bɛɛ lajɛlen kan dugudugumakanw bɛ bi ka yira k'a fɔ Mali bɛna baaraɲɔgɔnyaw kɛ ani Russie kɛnyɛrɛye lakanabaa minnu bɛ yen ni o ye Wagner maaw ye ko Mali bɛna u ka kana di olu ma ale kɔni fɛ
olu sigilen bɛ k'o lagɛ ni o baaraw kɔni sigira sen kan Mali fanga ɲɛma wo Wagner wo olu bɛ gɛlɛyaw de ta ka ɲɛsin nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma sabu u ye olu ka jateminɛ la n'i ye kɔlɔsili kɛ jamanaw bɛ bi Wagner taara o jamana ninnu kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔ de lase olu jamanaw ma olu fana tɛ n'u sigi abada ka Mali ye k'a fɔ Wagner de kan na k'a bɛna Mali yɛrɛ a ka lakana sabati don n'a nataw la u kɔni sigilen bɛ k'a lagɛ wa u ka kɔlɔsili la u ye a yira k'a fɔ hali Libi jamana n'i ye jateminɛ kɛ Wagner ma u taara ka taa kana baaraw kɛ yen nɔ a ma se ka kɛ ɲɛta foyi ye Libi jamana ma min ye Centrafrique fana ye u taara ka taa kana baaraw sabati yen nɔ a ma se ka kɛ ɲɛta ye ni dugu ninnu kɔfɔlen ninnu si ma olu kɔni sigilen bɛ bi komi a dugudugumankanw de bɛ yen Mali minisiri a y'a fɔ k'a fɔ olu fana ye a kumaw mɛn bɔlɔlɔw de sanfɛ min ye l'Européen ka keleyatɔba ye u kɔni sigilen bɛ bi ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen makɔnɔ don n'a a nataw la n'a kɛra tiɲɛ ye u bɛna gɛlɛyaw min ye sanction ye k'a ta ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaw ani Wagner yɛrɛ ma kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana lamɛnbaaw o la l'indépendant kelen a yira k'a fɔ min ye Kouroubarikaw ka pankuru ni o ye Côte d'Ivoire ye a yirala k'a fɔ Bamako yan nɔ u tun bɛna juru don a la k'a sigi dugu ma fɔlɔ ka sababuya kɛ mun ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a yirala k'a fɔ maliden dɔ bɛ yen ni ale fan dɔ ye Kongola ye a fan dɔ ye Malien ye Umar Jawara ale ye maa ye maa min ni diɲɛ mɔgɔbatigi don a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kan a yirala k'a fɔ gɛlɛya dɔw bɛ bi ale ni Côte d'Ivoire faamaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la n'o ye nafoloko gɛlɛyaw ye o nana wolo fɛn na fɛn min ni kiriw yɛrɛ taara farafinna tilebinyanfɛntɔnba ale ka kiribonso kan n'u bɛ wele k'a fɔ Cour de justice de la CEDEAO a yɛrɛla k'a fɔ nin maa kofɔlen ale yɛrɛ nana jo yɛrɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire u fanga ɲɛmaw kan kunnafoni sɛbɛn a kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi yala nin dɔ la wa an tɛna taa jamanaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya ma wa Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ la ka kɛɲɛ sa min ye CEDEAO olu ka kirisonba ale ka hɛrɛ wɛrɛw ye a yirala k'a fɔ nin maa kofɔlen ni diɲɛ mɔgɔbatigi don Congolais a fan dɔ ye Congolais a fan dɔ ye Malien ye Umar Jawara ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn tɛmɛnen ye novembre kalo tile 22 san 2021 min ye Kouroubarikaw ka pankuru kɔni cunnen an ka pankuru jigi kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ wulikajɔw kɔni nana kɛ an ka pankuru jigi kɛnɛ a ɲɛma ani nin maa kofɔlen ka taa a yira Côte d'Ivoire pankuru bolilaw la nin pankuru a bɛna to Mali yɛrɛ kɔnɔna na sabu ka d'a kan kiri baaraw olu nana nun don ka yira k'a fɔ Umar Jawara ale ka nafolo kasabiw de bɛ Côte d'Ivoire fanga ɲɛmaw yɛrɛ kɔni na nin hukumu kɔnɔ sa nin kɔni kɛra samasamali kɔni ye nin waati ninnu na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a yirala k'a fɔ a kumaw cayara kosɛbɛ tumana min na nin kɔrɔfɔ ninnu bɔra ka bin k'a yira k'a fɔ Mali fanga ɲɛma wala Mali aéroport a ɲɛma ani nin maa kofɔlen ka taa Côte d'Ivoire avion bolilaw nɔfɛ k'a yira k'a fɔ nin avion in bɛna to Mali kɔnɔna na sabu a bɛ waati jan bɔ min ye Côte d'Ivoire fanga ɲɛmaw ye u tun kan ka nafolo musaka dɔw di Umar Jawara yɛrɛ ma a baara ninnu kabiri tumaja a sɛbɛnfuraw bɛ yen kiriw yɛrɛ kunfɔlɔw olu nana daminɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka a yira k'a fɔ min ye hectare 50 bɔɲɔgɔn ani miliyari damadani olu tun kan ka di nin maa kofɔlen in ma nin bɛɛ lajɛlen na Côte d'Ivoire fanga ɲɛmaw u ma a baara kɔni ta sen kan o kɔfɛ Umar Jawara ale ye wulikajɔ kɛ ka t'i ka damakasi sɛbɛn don CEDEAO ale ka kiriso bonda la CEDEAO nana ko in nagɛ ka se ka kiriw yɛrɛ tigɛ k'a yira k'a fɔ miliyari 35 bɔɲɔgɔn o kɔni kan ka di nin maa kofɔlen yɛrɛ ma a sababu ye mun de ye gɛlɛya a bɛ nin maa kofɔlen ani Côte d'Ivoire banque dɔ de ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ banque min wele k'a fɔ Banque nationale ivoirienne BNI a yɛrɛla k'a fɔ nin samasamali kɔni a dakasi kɔni bonyanen don kosɛbɛ hali ni waati tɛmɛnenw na hectare 50 bɔɲɔgɔn o tun kan ka di nin maa kofɔlen ma san 2020 waati ani ka tila ka nafolo kasabi miliyari damadani kɔni ta ka di a ma ka a sababuya kɛ dommage d'intérêt dɔw tun kan ka ye a ka wari in yɛrɛ kun kan ka se ka a nafa ni o ye nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na a ko kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ waati min na tɛnɛ yɛrɛ ni an ka aéroport a ɲɛma ka fara nin maa kofɔlen kan u ye wulikajɔ kɛ ka taa kuma kɔni ɲɛfɔ min ye pankuru bolila ninnu ye olu kɔni ma se ka sɔn cogoya si la o waati kelen Air Côte d'Ivoire olu ye weleli kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ olu tɛna sɔn nin ma sabu olu yɛrɛ fɛ nin ye bengani de ka ɲɛsin olu ka baara cakɛbɔda so ma n'a ma ya k'a fɔ
warko ubuni Côte d'Ivoire bangi de ni ɲɔgɔn cɛ la Côte d'Ivoire ale b'i ta sɔrɔ a la cogo di a kɔni kelen no sama-samali ba ye bi kunnafoni sɛbɛn ka lakali la nka a ye a yira k'a fɔ waati sera sa Mali fanga ɲɛmaw ani Côte d'Ivoire fanga ɲɛmaw u ka se ka nin ko in layi di ɲɛma joli la n'o tɛ tuma dɔ la a bɛna kɛ an cɛla gɛlɛyali ye kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant aw nana arajo ɲɛtaga yo aw nana jama bɛɛ sɛwara aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nale jama bɛɛ sɛwara ko aw nana ɲɛtaga yo aw nale jama bɛɛ sɛwara Naumana arajo ɲɛtaga yo naumana Alamabaaw an ka cakɛbonda so min bɛ yen ni ale sigilen bɛ ka ɲɛsin jagokow ani jagokow ni sɔngɔkow ani ka se ka yamaruya sɛbɛnw di jago baarakɛlaw ma u ka taa minɛnw yɛrɛ ta ka na n'a ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na olu ka lafasaditɔ minnu bɛ yen ni o ye sɛnɛga jɛkuluw ye olu ka damakasi sɛbɛnw kɔni ka a yira jamana faamaw la k'a fɔ u bɛna taa baarabilaw kɔni na o baarabila in laɲini dɔw tun bɛ a la u bolo o laɲini tun ye mun ye k'a fɔ olu yɛrɛ ka baara ye fɛn minnu ye ka o baaraw kumandiya ka bɔ olu bolo ka taa di minisiriso ma minisiriso min ni olu ka baara tɛ u nana ye k'a fɔ nafolo caman bɛ yen bi jamana yɛrɛ bɛ ka bɔnɛ olu nafolow la an kɛlen don ka u ka maa wele bi min ye monsieur Kulibali ye ale yɛrɛ bɛ an fɛ bi an n'a ye barosigiw kɔni kɛ ka da waati yɛrɛ n'a cogoya kama basila kɔrɔfɔ minnu tɛmɛna ani Kulibali ni ɲɔgɔn cɛ la an ka a tako fɔlɔw k'olu lamɛn fɔlɔ don n'a nataw la an na tɛmɛ ni a tɔ ye inshallah an tun ye kɔrɔfɔ dɔw latɛmɛ waati tɛmɛnenw na kunnafoni sɛbɛnw kun da sera ma ka yira k'a fɔ an ka cakɛbonda so min bɛ yen n'olu ka baaraw sigilen bɛ ka ɲɛsin jago sɔngɔw olu kɔlɔsili ma ani ka se ka sɛbɛnfuraw di jagokɛbaw ma u ka taa jagominɛnw ta ka na n'a ye hakilila aw ye faamuyaw caman sɔrɔ a la nka u tun ye jagaserikan dɔw ta ka ɲɛsin jamana faamaw ma n'u y'u ka laɲini dɔw ye fɔ baara dɔw bɛ yen u kan ka di olu ma u kumandiyalen don ka bɔ olu bolo bi ka taa di ministère de finance ka bolo kan an bɛ waati min na i ko sisan nka u ye baarabila yɛrɛ boloda waati tɛmɛnenw na an bɛ waati min na i ko bi i ko baarabila ma sigi sen kan wa u ka maa dɔ bɛ an bolokɔrɔ wala u ka maa dɔ bɛ an fɛ kumaso kɔnɔ bi ɲɛtaa dɔnkiwari kɛnɛ kan an bɛ kɔrɔfɔ di a ma a ka foli lase ɲɛtaa dɔnkiwari lamɛnba a cɛman n'a musoman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na karamɔgɔkɛ i bisimila ɲɛtaa dɔnkiwari kɛnɛ kan i yɛrɛ tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Umaru Kulibali ne chargé je suis secrétaire aux revendications de la section syndicale du commerce. Aw tun ye kunnafoni cari a bɛ waati jan bɔ k'a fɔ min y'aw ka hakɛ dɔ ye aw de kan ka baaraw kɛ u minɛnen bɛ aw la bi ka ɲɛsin minisiriso min sigilen bɛ ka ɲɛsin suro taabolow ma bi an bɛ waati min na i ko sisan aw ye baarabilaw kɛ u bɛ se ka mun fɔ bi aw ka laɲini ye mun ni mun ye ani baarabila in a bɛ taa fɔ waati jumɛnw na. Ayiwa Jawara n bɛ fɔlɔ ka foli di yɛrɛ ma. Ka sababuya kɛ l'occasion i bɛ ka opportunité min d'an ma an ka se k'an adresser maliyɛnw ma parce que sujet min don sujet in nafaba de b'a la jamana ma au delà an ka service yɛrɛ kɔfɛ a sujet kan ka kɛ maliyɛn kelen kelenna bɛɛ la hamina ko ye bi. Komi yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan jago ko siratigɛ kan Mali ye jamana ye mun ka da la dumuni ani an ka fɛn fɛn magoɲɛminan ye kɛmɛ kɛmɛ sarada la a 80 bɛ ta kɔfɛ de ka na donc n bɛ fɔlɔ ka foli di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma e ka foli kɔfɛ ka segin ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'i ka auditeur radio ɲɛtaa auditeur bɛɛ lajɛlen fo. Ka sigi ka na i ka ɲininkali ma effectivement an tun ye gouvernement tun ye sigi ka fɔ kɛ juillet kalo tile 27 concernant le sujet an tun ye ɲinini dɔw kɛ gouvernement fɛ o y'a yira k'a fɔ problème foyi t'a la an ka négociation tile 2 négociation kɔfɛ a yirala k'a fɔ vraiment on a raison sur toutes les lignes u ye bɛnkan sɛbɛn d'a ma n'a bɛ fɔ o ma ko procès verbal de conciliation
donc an ye accord sɔrɔ ni gouvernement ye comme quoi u bɛna an ka laɲini ninnu u bɛna bɛɛ lasegin an ma o laɲini ninnu bɛ boli jumɛn de kan a belebeleba dɔ ye gouvernement kun ye programme dɔ bila sen kan depuis 1989 n'a bɛ fɔ programme ma ko programme de vérification des importations. Jagomina minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan ka se ka olu kɔlɔsi k'u jateminɛ. Olu kɔlɔsi qualité siratigɛ kan ani quantité ani prix ani a valeur a position tarifaire c'est-à-dire kɔdi sɛbɛn min bɛ d'a ma douaniers fɛ ani valeur yɛrɛ min bɛ se ka bisigi a fɛ Mali kɔnɔna na pour que opérateurs kana se ka droits kana se ka minorer ani qualité ta fanfɛla la programme min bɛ boli o de kan élément 5 de a bɛ boli o de kan bon n'a bɛ f'o ma ko PV programme de vérification des importations o programme public de do mais a nana commerce siratigɛ de fɛ mais an bɛ se ka min fɔ programme depuis de 1989 environ 130 bɔɲɔgɔnko a ma deli ka bila a minɛn kɔnɔ c'est pourquoi résultat tɛ de report en report an bɛ ka société tubabu société minnu ta kɔfɛ ka na a bɛ d'u ma résultat tɛ exigé u kan donc au finish commerce de bi bolodengɔni bɛ jɔ commerce de la toujours maliyɛnw fɛ k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ an tɛ ka nɔgɔya la. résultat tɛ cogo di sɔrɔ nasira fɛ yan. sɔrɔ nasira fɛ résultat tɛ yen ka sababuya kɛ aspects sociaux fana na résultat tɛ yen parce que bi Mali ye jamana ye ni c'est le seul pays mun kɛlen tɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan mun bɛ se ka contrôle kɛ qualité la produit minnu bɛ ta kɔfɛ ka na n'i taara Côte d'Ivoire programme bɛ yen nɔ a la i taara Burkina bɛ yen i taara Sénégal i taara jamana seerelenw seerelen na i b'a sɔrɔ k'a fɔ u jantolen don kosɛbɛ kosɛbɛ surtout da la dumuni n'a bɛ ta jamana kɔfɛ ka na donc c'est ce qui explique bi an bɛ produit suguya bɛɛ sɔrɔ sugu kɔnɔ an ka maliyɛnw si man kɛnɛ bi a ju tɛ dɔwɛrɛ foyi ye parce que jamana labilalen don minɛnw bɛ ta kɔfɛ ka na contrôle minnu kan ka kɛ a ɲɛma comme il se doit o contrôle tɛ k'a la o talen don ka minɛ service min bɛ yen nɔ ni sariya kisɛ o service bɛ yen cakɛda o cakɛda n'a bɛ créer jamana fɛ i b'a sɔrɔ loi de b'a créer n'a dun fɔra loi i b'a sɔrɔ loi bɛ tɛmɛ assemblée de la maliyɛnw ka élu de bɛ jɛ n'a ye k'a créer ka tila ka mission di a service ma donc o kuma kelen na an bɛ se ka sigi cogo di o service bɛ minɛ mɔgɔ o mission ninnu bɛ minɛ mɔgɔ damadɔ fɛ ka taa kɛ nimuruba ye ka jamana ka intérêt to kɔfɛ u yɛrɛ ka intérêt personnel kama c'est pourquoi an ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ an tɛna sɔn a ma donc an ye grève min boloda o ye du 22 kalo an bɛ kalo novembre kalo min na o tile 22 a daminɛna kununko a daminɛna kunasini lundi ntɛnɛndon a bɛ ban vendredi donc kɔfɛ an bɛ lundi baara ka mardi baara donc ni gouvernement ma kan bɔ an bɛ tile 3 baara bila wɛrɛ bolodalen tuguni o tile 3 kɔfɛ an bɛ taa illimité la. banbali. nka n bɛ fɛ ka min faamuya o e ko n'i y'a ye Mali tuma dɔ la dumuni na fɛnw a bɛ don an fɛ fo a kɛra sababu ye ka mɔgɔw bana e fɛ bi ni fɛn in taara ka di aw ma bi aw yɛrɛ ka baara sigi sen kan dɔ bɛ se ka bɔ o waleya ninnu na wa. bon dɔ bɛ se ka fu bɛ sira dan de la. caman ko aw ta ye yɛrɛkunkɛlaw di. ayi yɛrɛkunkɛlɛ kɛnɛkanko de don n bɔra k'o de f'i ye sisan sariya an bɛ grève ka ca bi i bɛ fama k'a ye k'a fɔ ko syndicat bɛ ka fɛn ɲini gouvernement fɛ fɛn min bɛ yen ko musaka ko wariko ta fanfɛla la k'o t'a la c'est l'ensemble de nos points de revendication an ye ɲinini fɛn o fɛn kɛ gouvernement fɛ kelen t'a la min bɛ musaka ko se gouvernement ma parce que dɔw bɛna faamu mun na tiɲɛnikɛba jɛkulu dɔw bɛna mun don maliyɛnw kunkolo la comme quoi anti-transition de fɛ c'est loin de là n'o tɛ ɲɔgɔn ye sira la. an bɛ nin waati in fana na an bɛ exception kɔnɔ yala aw tun b'an ka to ni waati tɛmɛna wa n'o tɛ aw ka grève a bɛ kɛ kɔlɔlɔ caman ye jagokɛlaw ma dɛ intention ko. non waati grève ko i bɛ mun faamu Jawara grève ko la waati tɛ a la k'a fɔ ko sariya bɛ waati dɔ de fɔ nin kɔnɔ pour que a ka taa grève la o t'a la. anw yɛrɛ de b'a jate minɛ waati min bɛ yen nɔ k'a ka kan
ani gouvernement cɛ ɲɔgɔnya la k'a fɔ ko bɛɛ ma se ka kɛ k'an bɛ grève déclencher ka taa mais solution grève min don n y'o de f'i ɲɛna ni i bɔra ka gɛlɛya min fɔ période d'exception ye donc an ka faamu na an ka jateminɛ na an ka doléance ninnu bɛ taa c'est-à-dire à l'actif du gouvernement parce que jamana ɲɛmɔgɔ foyi tɛ yen nɔ bi n bɔra ka min f'i ye est-ce que an kan ka jamana to yen nɔ ka fɛn suguya bɛɛ ta ka don a kɔnɔna na ko parce que an bɛ période d'exception na on ne doit pas livrer ces populations vraiment à toutes sortes tout produit fɛn fɛn bɛ na bi aujourd'hui contrôle de dispositif foyi tɛ yen nɔ comme contrôle de qualité ka sɛgɛsɛgɛ o ye da la dumuniw ye mais les équipements bi sojɔ nɛgɛw bɛ cogo min bɛɛ ɲɛ b'a la fer 12 nana 11 placé la sojɔ norme foyi tɛ yen bi produit foyi la bi maliyɛn bɛɛ bɛ se ka seereya o sababu ye jumɛn ye parce que arbitrité dispositif tɛ yen o t'aw ka baara kɔnɔ wa o b'an ka baara kɔnɔ baara de minɛnen don an na c'est pour que n k'i ma anw ka baara de minɛnen don ka di mɔgɔ wɛrɛw ma a dilen don mɔgɔ min ma de 1989 à présent syndicats de do conseil national du patronat du Mali c'est un conseil c'est un syndicat qui représente qui défend les intérêts jagokɛlaw kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ka intérêt défend donc au syndicat bi mankan min bɛ o syndicat kɔnɔ bi a ɲɛmɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ élection ko la bi tout de suite ni a bɛ kiiri bɛ sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan mais ni bɛn ma k'a la waati bɛɛ parti kelen bɛ se ka taa syndicat wɛrɛ créer o kɔfɛ dɔwɛrɛ kulu wɛrɛw bɛ se ka n'olu ma sɔn olu fana bɛ se ka taa syndicat on peut se retrouver avec 3 syndicats donc s'il faut que chaque fois que jamana service technique minnu créelen don loi fɛ sariya kisɛ minnu kɛlen don k'u créer ka tila ka mission d'u ma nin de y'aw ka baara ye donc n'o baara bɛ minɛ intérêt personnel kama ka taa di syndicat dɔw ma supposons que ni syndicat 3 bɛ yen nɔ sisan a bɛ di jɔn min na état bɛna di jɔn ma k'o ka gérer en lieu et place de la DGCC donc pour que dɔrɔn i k'a faamu k'a fɔ forfaiture de don forfaiture ye jumɛn ye c'est-à-dire an kɛlen don ka sariyaw bila kɔfɛ baara bɛ ka kɛ ni mɔgɔw en fonction de la tête du client an ka baara bɛ ka kɛ ten de bon aujourd'hui c'est une question gouvernement tun man ka sɔn cogoya si la commerce ka taa grève la pour des futilités parce que n'i y'anw ɲininka anw b'a fɔ nin question in nin jaabili ni gouvernement ni volonté politique bɛ yen en 30 minutes parce que u ye acte min ta ka bɔ finance bolo parce que nin mankan in wulilen CNPM na u nana minɛ sisan k'a di finance ma mais u y'a di finance ma cogo di u y'a di nommément u y'a di conseil à la personne Modibo le conseiller technique chargé des questions douanières u ye dossier minɛ programme tout un ensemble de programmes publics u y'a di ale de ma au compte des finances nommément on a cité son nom nommément a dira programme minɛna k'a d'ale de ma nka i ko aw ka nin grève ni grève caman tɛ kelen ye ni tuma dɔ la ni aw ka laɲini sabatira a bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafa de lase jamana ni jamana kɔnɔdenw ma e yɛrɛ fɛ ni nin ko in taara ka di aw ma bakurubaya la jamana bɛ se ka nafa joli de sɔrɔ nin na an ye miliyari hakɛya dɔw mɛn k'a fɔ olu bɛ ka taa fiɲɛ fɛ k'a sɔrɔ jamana bɛ ka perdre a la fana. Jawara primo pour que k'o yɔrɔ faamuya aujourd'hui bi sugu kɔnɔna bɛ cogo min bi an ka service yɛrɛ chargé len don d'abord fɛn fɛn bɛ yen k'o ye jago kunkanko ko ye o kuma bɛ o question bɛ ɲɛnabɔ an fɛ concurrence fana parce que an bɛ liberté de prix de la bi sugu kɔnɔ prix foyi tɛ imposé opérateur prix labilalen don n'i taara i ka minɛn ta ka na cogo min e de b'i ka coût dɔn i b'i ka prix fixé comme cogo min ka di ye mais n'i ye prix sigi prix min bɛ yen nɔ k'a ti concurrence respecté clients sont les consommateurs ont le choix d'aller chercher u bɛ produit sɔrɔ nɔgɔya la yɔrɔ min donc n'i ma se ka feere kɛ i yɛrɛ bɛ segin i yɛrɛ ma k'i yɛrɛ bila en cause ka sugu prix suit donc n'o labila sugu kɛra sisan compétition na il va de soi que chaque acteur économique cherche vraiment hali n'u bɛ réglementation contournée de pour avoir gain de cause u b'o de kɛ donc c'est pourquoi au côté an ye prix labila mais concurrence fana sariyaw fana taara pour réguler un peu la concurrence concurrence ye jumɛn ye compétition de don entre les acteurs économiques commerçants minnu bɛ sugu kɔnɔ donc dɔ tɛ se ka munumunu règlement sariya kɔfɛ ka se ka fɛn dɔ ta k'o kɛ faveur y'a yɛrɛ kan ka se ka bila tɔw sanfɛ an chargelen don k'o fana o hakɛw fana lakanda
fɛn min ye consommateurs fana ye consommateurs fana ka sariya fana an bɛ o sariyaw fana élaborer an b'olu ka droit fana lakanda bon o mission ba saba de b'anw bolo bon après programme min filɛ nin n'an filɛ kuma na a bɛ don consommateurs ka lakana hukumu de kɔnɔna na consommateurs bi ni aujourd'hui société état bɛ ka des milliards à peu de 2018 à présent 60 milliards de taara fiɲɛ fɛ fu falaki fiɲɛ fɛ cogo di contrat jamana tun kan ka bénéficier nka a tɛ ka sɔrɔ jamana tun kan ka bénéficier parce que ni programme nin kun tɛ yen nɔ a wari tun bɛ se ka ta ka don développement sira wɛrɛw fɛ Umaru Kulubali an bɛ an ɲɔngiri yan fɔlɔ don n'a nataw la a kɔrɔfɔtɔ an bɛn'u latɛmɛ komi waati ni a cogoya kama ka foli lase i yɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ min ye CEDEAO ye ale kelen ko k'a ka ɲangini yɛrɛ ta ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaaw ma kunnafoni sɛbɛn kɔni kelen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi yala kori Sogɛli fɛnɛ ma to sanni dugu cɛ pankuru kɔnɔ pankuru bolila k'i yɛrɛ ɲini k'a to yen wa a dɔ la maa kɔni b'i yɛrɛ ɲininka bi ka kɛ ni Elhaj Mamadu Gaba ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ bi min ye k'a fɔ an ka jamana bɛ dabolo min kan min gɛlɛyaw kɔni sama-samalen bɛ bi Mali ani farafinna tilebinyanfɛtɔ kuluba min bɛ yen ne ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest a yirala k'a fɔ sama-samaliw kɔni bɛ yen an bɛ waati min na ko sisan n'i ye CEDEAO yɛrɛ sigikanw n'a sigicogow lajɛ o bɛ fɛn minnu kofɔ ni o y'u ka protocole ye o bɛ a yira k'a fɔ démocratie de ye CEDEAO ka laɲiniw ye ani jamana mara kɛcogo ɲuman nka a yirala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan CEDEAO yɛrɛ tun ye Mali yɛrɛ ka baaraw ɲɔngiri u ka tɛgɛbondasoba minnu n'o ye institution baw ye ka bɛn ni mɛ kalo tile 30 tɛmɛnen san 2000 ani san 21 a yirala k'a fɔ nin kɔni kelen do bi gɛlɛyaw kɔni caman ye waati tɛmɛnenw na fangatɛmɛ fanga ɲɛmaa tun bɛ minnu bolo ni o ye Bandaw ni Mukutari Wani ye a yirala k'a fɔ o gɛlɛya ye olu sɔrɔ ye min ye kalo 5 bɔɲɔgɔnko kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ CEDEAO kɔni a tun ye laɲini dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ Mali fanga ɲɛmaaw u ka se ka baara dɔw sigi sen kan baara minnu ni pereperelatigɛw bɛ di k'a yira k'a fɔ min ye kalatako kumaw ye ani kalata baaraw olu ka se ka sigi sen kan an bɛ waati min na ko sisan olu baaraw ma se ka kɛ nin bɛɛ kɔfɛ sa Mali fanga ɲɛmaaw olu kɔni nana min kɔni fɔ CEDEAO maaw ye u y'a yira k'a fɔ a bɛ gɛlɛya k'a fɔ kalatako layidu minnu taara olu baaraw ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na ka sababuya kɛ lakanabaliya min bɛ Mali kɔnɔ bi a kɛra sababu ye n'i ye Mali dugukolo yɛrɛ ta 100 sara la 80 bɔɲɔgɔnko u tɛ Mali yɛrɛ sagoya la o ye gɛlɛyaba ye ni o bɛ fɛn kofɔ o b'a yira k'a fɔ lakanabaliya o de fanga ka bon bi Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔ CEDEAO fanga ɲɛmaaw olu kɔni nana ɲɔgɔn ye ka hakili jagabɔ kɛ Mali yɛrɛ ka taabolow la bi ka bɛn ni novembre kalo tɛmɛnen tile 7 ye u nana hakili jagabɔ minnu kɛ o kɔfɛ ka se ka berew kɔni ta Mali fanga ɲɛmaaw kama maa 100 ani maa 45 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni k'u ɲangi wala ka gɛlɛyaw ta ka ɲɛsin olu n'u ka dukɔnɔmaw ma an'u bolola nafolo nka a yirala k'a fɔ nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na min ye ɲɛmaa yɛrɛ bɛ min bolo bi n'o ye colonel Asimi Goita ye ka fara Abdoulaye Diop kan olu kɔni tora bi tagasegin na ka se ka sira kɔni to u ni jɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ la cogoya jumɛn na bɛn ani fo ka bɛnw ni nɔgɔyaw bɛ se ka don kow taabolo la cogoya min na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na CEDEAO fanga ɲɛmaaw u kɛlen don ka pereperelatigɛw di k'a fɔ décembre kalo tile 12 natɔ la ni waleyaw kɔni ma se ka sigi sɛbɛn kan ni kow ma se ka sabati u na gɛlɛyaw ta tuguni ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaaw ma kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko n'i ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ fɛn caman tun gulonnen bɛ de k'a fɔ assise ko min fɔra ni ka malidenw wele Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na bɛɛ kana i fɛla fɔ Mali ka ɲɛtaga kɔni kan o de tun ye Mali faamaw ka hakili jagabɔw ye ko bɛɛ tun bilalen bɛ ka se ka o de kɔnɔ nka an bɛ waati min na ko sisan min ye jamana faama yɛrɛ ye ale nana ye k'a fɔ assise ko in malidenw yɛrɛ bɛɛ ma se ka kan kelen fɔ a kow la dɔw kɔni kɛn bɛ k'u jɔ kɛrɛfɛ ka yira k'a fɔ olu sen tɛna don a la wa olu da tɛna don a la o hukumu kɔnɔ min ye ɲɛmaa yɛrɛ ye hali n'a sɔrɔla k'a fɔ assise nin tun ka di minisiri ɲɛmaa ye kosɛbɛ sabu n'i y'ale ka kɔrɔfɔw jateminɛ a ka kuma fan caman tun bɛ tali kɛ ni fɛn o fɛn fɔra ye a b'a fɔ k'a fɔ assise de bɛna olu pereperelatigɛw di nka n'i y'a ye k'a fɔ o waati kelen na
fanga ɲɛmaya bɛ min bolo bi ne ye colonel Asimi Goita ye ale ka n'i jɔ k'a fɔ min ye assise ko ye ko ka a ɲɔngiri o b'a yira k'a fɔ tuma dɔ la yala Sogɛli Kokala Mayiga nin tɛ a bilatɔ ye wa nin tɛ a ka kow ɲɔngiritɔ ye wa yala waati ma se wa a yɛrɛ ka kow faamu a yɛrɛ ye tuma dɔ la ni a bɛna fanga de bila wala n'a bɛna bɔ a jɔyɔrɔ la a kow baaraw jateminɛ wa kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako. Alɛbɛbaw o Soir de Bamako kelen y'a yira k'a fɔ min ye kɔɔri sɛnɛ baarakɛlaw ka ɲɛma kɔrɔ min bɛ ni o ye Bakari Togola ye a yɛlɛ k'a fɔ kunun ko a ka kiiri baaraw nana sigi sen kan u bɛ fɛn min wele faransikan na cour d'assises kunnafoni sɛbɛn ka lakalila Bakari Togola kɔni sinsin kɔrɔfɔ minnu kan o de ye k'a fɔ ale yɛrɛ danbe ale yɛrɛ ka adamadenya taabolo o to ale yɛrɛ to k'a fɔ a k'i bolo don sɛnɛkɛlaw ka nafolo la ale ma sɔn abada kuma minnu fɔra k'a fɔ ko ale ye olu kɛ a ye a kuma ninnu bɛɛ lajɛlen nkalontigiya ka kɛ ni Yusufa Konate ale ka kunnafoni nasiraw ye a ye a yira k'a fɔ Bakari Togola ani minnu jalakilen bɛ k'a fɔ ko siga kelen u la u ye jamana foroba nafolow k'a daraki ka kɛ ni kunungo ye novembre kalo tile 23 san 2021 sigi k'a fɔ wala n k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw ka kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw sigilen bɛ bi maa minnu kelen don ka jamana nafolo yɛrɛ k'u bolo don a la ka a cogoba olu kɔni tɔgɔla kiiriw sigilen bɛ bi Bakari Togola ani a jɛɲɔgɔn 12 bɔɲɔgɔnko siga kelen don olu la k'a fɔ k'u ye nafolo dɔw kɔni daraki nafolo yɛrɛ tuma dɔ la a kasabiti jɔ fo miliyari 7 bɔɲɔgɔnko kɔni na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a yirala k'a fɔ wa hali miliyari 13 fɛnɛ olu fɛnɛ siga kelen don k'a fɔ ko olu fɛnɛ donna donda dɔw fɛ minnu tɛ sira jɛlenw ye ka kɛɲɛ ni cakɛbɔdaso min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ confédération des sociétés coopératives des producteurs de coton du Mali a yirala k'a fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni kumaw cayalen bɛ an bɛ waati min na i ko sisan nin baara ninnu n'i ye jateminɛ kɛ a waraw yɛrɛ daminɛla ka bɛn san 2013 ka taa bila san 2019 Bakari Togola ale tun ye ɲɛmaa ye nin yɔrɔ kofɔlɔ ninnu yɛrɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ n'i ye jalakili yɛrɛ ta a ɲɛsilen bɛ maa damadani kɔni ma min ye jigiba di an fa ye an fa Kulibali ale tɔgɔ fɔlen don nin ko in na min ye Pierre Dumbuya ye ale tɔgɔ fɔlen don nin ko in na Seydou Kulibali ale tɔgɔ fɔlen don nin ko in na Thiasse Kulibali ale fɛnɛ tɔgɔ fɔlen don a ko la min ye Fajala Kulibali ye ani Dirisa Traoré olu tɔgɔ fɔlen don nin ko in na ka fara Jala Musa Dambele kan Alu Dambele Mamadou Fomba fo ka taa fara Suko Madi ani Raymond Dansoko ninnu bɛɛ tɔgɔ fɔlen don nin ko in na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko min ye kiiri tigilamɔgɔw ye olu kelen kɔ ka u ka sɛbɛnfuraw kalan Bakari Togola a jalakilen bɛ ni ko minnu ye ani sariyakisɛ minnu bɛ a nɔ minɛ olu sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen pereperelatigɛw kɔni kɛra kiiri tigilamɔgɔw kɔni fɛ Bakari Togola a ye a yira k'a fɔ ale kɔni b'a dɔn min ye ale Bakari Togola ye danbe min bɛ ale la ale bɔra kabila minnu kɔnɔ o tɛ ale to k'a fɔ a k'i bolo don cikɛlaw olu Togola nafolo minnu na o ye kɛ kumasuru de ale yɛrɛ ka bɔkolo ma wa a ye a yira k'a fɔ ni u yɛrɛ ka jɛkulu ninnu jateminɛ jɛkulu minnu n'u b'a wele k'a fɔ ko wada olu ye pereperelatigɛ dɔw di sɛnɛko taabolo ani u ka hakɛ minnu bɛ yen ale kɛlen don ka baara kɛ ni o de ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu ka baara olu tɛ jamana yɛrɛ fonctionnaire ye wa olu ye maa minnu ni kɛn yɛrɛ baarakɛlaw don kunnafoni sɛbɛn ka lakɛla a ko Bakari Togola ale ka sɔnalidu cɛkulu olu wulila k'u jɔ u ye a yira k'a fɔ a kɔni ka nɔgɔn ka se ka maaw kɔni jalaki k'a fɔ k'u ye waleya dɔw kɛ k'a sɔrɔ u nɔ t'a la fo ka taa fɔ an bɛ waati min na ko sisan min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye u bɛ fɛn wele faransikan na ko experts olu si ma wuli ka taa nin ko in yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ ka se k'u bolo da a kow kisɛ la olu kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn nin ko in bɛ yɔrɔ min na bi ka se ka nin kuma ninnu de ka sɛbɛnfura k'a lawuli u bɛ fɛn wele k'a fɔ annulation de procédure u ka laɲini kɛra o ye kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ye a yira k'a fɔ nin bɛɛ kɔfɛ sa Bakari Togola a ye pereperelatigɛw di k'a yira k'a fɔ ale ye musaka fɛn fɛn bɔ musaka ninnu bɛɛ bɛ bɛn olu yɛrɛ ka baara hukumu kɔnɔnaw de ma min ye k'a fɔ sɛnɛkɛlaw n'o ye kɔri baarakɛlaw ye ani CMDT u ka baaraw taabolo musaka minnu nana don olu la nin bɛɛ ye fɛn min ni hakɛ de bɛ olu bolo ka se k'a don nin baara ninnu na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko kiiri tigilamɔgɔw olu ye kɔrɔfɔw ta k'a yira k'a fɔ Bakari Togola siga tun kelen don a la
k'a yira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita a ka campagne min kɛra k'a a ye musakaw caman don o la Bakaricogo la a ye a yira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni fɔra ale yɛrɛ fana y'a mɛn nka nin kuma ninnu si tɛ tiɲɛ ye sabu a bɛnna k'a fɔ min ye an ka cikɛlaw olu ka campagne dɔw de senfɛ u bɛ fɛn wele faransikan na ko forum o forum nana bɛn ni Ibrahim Boubacar Keita ka san 2018 campagne ye maaw ye u kumaw kɔni u nɔrɔ ɲɔgɔn na k'a yira k'a fɔ ale Bakaricogo la a ye musakaw don Ibrahim Boubacar Keita ka campagne na ale bɛ a jɛya bɛɛ ye nin baara minnu filɛ nin musaka fɛn fɛn donna a la a dɔyɔrɔw bɛɛ lajɛlen donnen don wa kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ sɛbɛnfuraw yɛrɛ tun bɛ Bakaricogo la bolo nin kiri yɛrɛ kɛnɛ kan ka a yira k'a fɔ ale bolo ma don a dɔrɔmɛ kelen na wa a sɛbɛnfura a wariw taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛɛ pereperelatigɛ bɛ sɛbɛnfura ninnu kɔnɔna na kiriw kɔni baaraw ninnu donna jaabiw kɔni olu bɛ ka makɔnɔ don n'a nataw la kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako. o a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta n'i y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta n'i y'o jɛ aw nana arajo ɲɛtaga yo aw Almabaw kunnafoni sɛbɛn lɛnɛpana ye a yira k'a fɔ min y'an ka finitigilakaw ye olu ka wuli munumunu salon minnu bɛ kɛ an ka jamana yɛrɛ min ye a togodala yɔrɔw ye ka wulikajɔ senfɛ kucala yɛrɛ mara kɔnɔna na a yirala k'a fɔ min ye papalikala minnu bɛ ka tabi ka ɲɛsin ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ni jamana kɔnɔden gansanw n'u bololafɛnw ma a yirala k'a fɔ an ka finitigilakaw ka wulikajɔ senfɛ u nana taa mobili 2 bɔɲɔgɔnko kɔni sɔrɔ kungo kɔnɔna na a na kɛ sa papalikɛlaw u kɔni binna maa dɔw kɔni kan k'olu bolola nafolow kɔni minɛ an'u ka bolifɛnw k'u minɛ ka taa ni u ye o kɔnɔna na sa min an ka jamana faamaw ye u ye a yira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen n'o ye Segela ye Segela a bɛ Kucala mara yɛrɛ kɔnɔna na olu nana taa bɔ u ka munumunu salon senfɛ mobili min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Toyota o mobili kelen ani Hyundai mobili kelen ka taa bɔ o yɛrɛ kan n'i ye jateminɛ kɛ a mobili ninnu marque NA 4436 MD ani CH 8047 ninnu kɔni ye mobili ninnu a plaque yɛrɛ numéro ye a yirala k'a fɔ mobili ninnu nana taa ka taa di fanga ɲɛmaaw kɔni ma u ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni maa minnu ta kɛra ye u ka taa u ka mobili yɛrɛ minɛ kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant o l'indépendant kelen ye a yira k'a fɔ Kolokani mara yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ka conseil de cercle min bɛ yen Kolokanikaw olu ye wulikajɔ kɔni kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlenw yɛrɛ ma min ye Jaje Jara ye k'a yira k'a fɔ a bɛ min na bi Kolokani yɛrɛ mara kɔnɔna na olu ka hakilinaw kɔni tɛ cogoya si la kunnafoni sɛbɛn ka lakalila kabini san 2000 ni san 6 waati min ye nin ma kofɔlenw ye a bɛ Kolokani yɛrɛ a conseil de cercle a ɲɛmaya la ka kɛɲɛ sa min ye Kolokani maabaw ani a kabilatigiba dɔw olu ka welew kɔni senfɛ u nana wele bila jamana kɔnɔ Kolokani sigibaw ma u ka se ka wulikajɔ kɛ u bɛ fɛn min wele k'a fɔ taama ka ɲɛsin nin ma kofɔlen yɛrɛ ma sabu u nana kɔlɔsili min kɛ o de k'a fɔ nin ma kofɔlen a ka baaraw kɔni taabolo man ɲi cogoya si la yuruguyurugu ni ŋanamu ani k'a fɔ ka maaw k'u bagabaga pour que u bɛ se k'u ka hakɛw nafolow sɔrɔ maaw bolo cogoya min na nin kelen no nin ma kofɔlen n'o ye o ye Jaje Jara ye ale ka kɔrɔfɔw ale ka baaraw kɔni taabolo ye o de hukumu kɔnɔ min ye Kolokani sigibaw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka taa u ka préfet yɛrɛ a jabala la ka laɲini kɔni kɛ nin ma kofɔlen olu tɛna sɔn abada a ka kɛ u ka ɲɛmaa ye sabu a ka dansagow barikaw kɔni nana bonya kosɛbɛ ka ɲɛsin Kolokani sigibaw kɔni ma o kɔfɛ papier taara di maa min yɛrɛ ma n'o ye préfet ye ale ko a ye kɔrɔfɔ mɛn maa min ni nin papier in yɛrɛ ka kan ale bɛ taa kɔrɔfɔ di o ma kofɔlenw yɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko nin kɔrɔfɔ in bɔlen ka bin ne o ye Jalaki ye ka ɲɛsin Jaje Jara ma olu yɛrɛ ye a sɔrɔ telefɔni na k'a ɲininka yala nin kɔrɔfɔ in ale yɛrɛ bɛ mun dɔn a la a ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la nin ye politiki kɛlɛ de ye maa minnu bɛ yen ni ale ni olu bɛ ka ɲɔgɔn dan kɛ politiki kɛlɛ la olu ka wulikajɔw de bɛnnen don nin ma ani maa dɔw fana bɛ yen minnu tun kɛlen don k'u ban min ye lampow ni taxiw olu saraliko ye ni faso yɛrɛ ka nafolow don a juru tun bɛ dɔw yɛrɛ la fo kalo 21 bɔɲɔgɔnko magasin kɔni bɛ d'u ma magasin min bɛ ni o ye maison des jeunes magasin ye u banna ko olu sara ale olu tigilamɔgɔw kɔni wele kiri la kiri ye a yira k'a fɔ o wale ninnu kan ka se ka sara Kolokani yɛrɛ ye o de hukumu kɔnɔ sa ni ma kofɔlen ninnu olu kɛlen don ka wulikajɔ ka ta ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma ka a mangoya jamana kɔnɔdenw ye ka mangoya min ye Kolokani sigiba bɛɛ lajɛlen ka fara ale yɛrɛ ni minnu bɛ politiki kɛlɛ la waati tɛmɛnenw na nin kɔni ale bɛ min fɔ
o de k'a fɔ ale tɛna bɔ Kolokani a conseil de cercle ɲɛmaya la cogoya si la ale taara ale sugandila ni kalata de ni ale bɛ bɔ ni kalata de min y'u ja u bɛ se k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin maa kofɔlen ninnu ka wulikajɔ senfɛ u taara conseil de cercle yɛrɛ ka taa gogoro yɛrɛ k'a la ka sɛni don a la k'a fɔ u tɛ fɛ ka nin maa kofɔlen ye cogoya si la nin cakɛbɔdaso in yɛrɛ ɲɛmaya la kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. an baw o l'indépendant kelen ye a jira k'a fɔ min ye ɲɔnɔ yɛrɛ marabolo ye a yirala k'a fɔ bi da bɛ maaw ye sunɔgɔ tɛ maaw ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin waati laban ninnu na ka kɛɲɛ ni novembre kalo tile 18 ka taa don tile 19 na min ye ɲɔnɔ mara yɛrɛ kɔnɔna ye bi wulikajɔ kɛbaw u bɛ ka maaw kɔni bɔnɛ u ni na sanga ani waati o de hukumu kɔnɔ ɲɔnɔ sigibaw olu ye wulikajɔ kɛ donsolakaw ka fara tapitaliplaku olu maaw kan ka fara ɲɔnɔ sigibaw wɛrɛw kan u ka se ka bɛn ani cɛfɔ ani kanbɛn kɛ dugu sigibaw ni marifatigi jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ la o kumaw kɔni kɛra o kɔnɔna yɛrɛ la sa a yirala k'a fɔ min ye marifatigi jɛkulu ninnu ye olu kɔni ma hali u tulo jɔ ka nin kɔrɔfɔ ninnu lamɛn ka kɛɲɛ sa min ye novembre kalo tile 19 tɛmɛnen ye maa fila bɔɲɔgɔnko olu nana ye fini de b'u la ni o ye teni ye teni min don o ye donso finiw de ye a yirala k'a fɔ olu su nana ye dugu la dugu min n'u b'a wele k'a fɔ bewani ka kɛɲɛ sa ni kunnafoni sɔrɔ siraw ye siga kɔni kelen don a la bi k'a fɔ marifatigi jɛkulu minnu bɛ kungo kɔnɔna na ni olu ka wulikajɔw bɛnnen bɛ ka ɲɛsin min ye diinɛ alisilamɛya diinɛ yɛrɛ kɛlɛliko ye a yirala k'a fɔ siga kɔni kelen bɛ olu la bi n'a sɔrɔla k'a fɔ ni olu ka baara de tɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a yirala k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlɔ ninnu n'i ye jateminɛ kɛ min ye wulikajɔ kɛbaw ye u kɛlen don ka maaw kɔni caman kɔni ka sunɔgɔw kɔni minɛ u la a yirala k'a fɔ hali min ye mobili minnu bɛ yen bi ni o ye kariw ye olu kɔni ka wulikajɔw la n'u bɛ maaw ta u n'u bolofɛnw ka taa n'u ye duguw ni duguw la min ye mobili min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Fomba transport a yirala k'a fɔ waati tɛmɛnenw yɛrɛ la dɔgɔfiri ani jabalili cɛ ka kɛɲɛ ni dimanche tɛmɛnen ye novembre kalo tile 21 u nana sira da nin mobili kofɔlɔ in ye ka maaw kɔni minɛ ka taa n'u ye musolakaw ni denmisɛnnilakaw ko olu bila an bɛ waati min na i ko sisan maaw kɔni bɛ delili la hali n'a sɔrɔla u tatɔ maa dɔw ye sira kɔni fara ka se k'u yɛrɛ ta nka an bɛ waati min na i ko sisan maa caman de bɛ hali bi olu pereperelatigɛ u ma se ka dɔn kunnafoni sɛbɛn hali bi ale ka lakali la a ko nin tɛ a siɲɛgale ye k'a fɔ nin baara sugu ninnu bɛ ka kɛ min ye novembre kalo tile 11 tɛmɛnen ye ka kɛɲɛ wulikajɔ kɛbaw compagnie min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ compagnie de transport oko yara olu ka wulikajɔw taamasiraw kɔni fɛ Banɲagara ani Bankas ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɛbaw nana ka na sira da nin maa kofɔlen ninnu yɛrɛ ye ka na maaw minɛ ka taa n'u ye tuma caman n'u ye maaw minɛ musolakaw ani denmisɛnnilakaw u b'olu kɔni bila cɛlakaw ka taa ni olu ye tuma dɔ la dɔw yɛrɛ su de bɛ ye wa tuma dɔ la fana dɔw ɲɛnama hali fo ka taa fɔ min kɛra olu kibaruyaw tɛna dɔn kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin ye fɛn min a ka gɛlɛn kosɛbɛ sabu dugu min bɛ yen bi ni olu bannen bɛ marifatigi jɛkulu ninnu n'o ye papalikɛlaw ye olu ka sariyaw kɔni minɛli kɔni ma wa u kɛlen don ka nin tiɲɛni jugu ninnu de ta ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu de ma kunnafoni sɛbɛn kɔni ye a yira k'a fɔ a dɔ la nin waleya ninnu kɛra yɔrɔ minnu na ani Mali finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ tɛmɛ kilo 1 kan tuma dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka yala finitigilakaw olu y'u senbɔ nin baara ninnu na de wa wala a kow bɛ cogo di kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Kulubali